ce aw ka danaya la renouveau télé sugantili la sɔgɔmada fɛ foli ko bila ka taa di anw lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ k'an lajɛ u ka sow kɔnɔ minnu sera u ka baarakɛyɔrɔ la minnu fana bɛ k'an lamɛn radio sanfɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi arabadonya renouveau matin kan. Utukalo san 2022 ale bɛ kuncɛ bi o la anw nisɔndiyalen bɛ an kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ soli ka wuli sabati dɔgɔkun kɔnɔ don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la walasa ka se ka sɔgɔ renouveau sɔgɔmada kunnafoni na k'aw ka kibaruya kunfɔlɔw lasɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw wale ɲuman dɔn ko kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka maa kunna sirilen la wasa o kama fɛn min kɔni bɛ tali kɛ groupe renouveau ɲɛmaaya so kɔni hakilina ta ka se ka nin jɛmukan sigi sen kan min b'a to kunnafoni ɲuman o bɛ se ka di maliden kelen-kelenna ma kabiri sɔgɔmada joona fɛ o yɔrɔ la an ka foli bɛ an ka tungarankew ye olu fana bɛ wulikajɔ modèle bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka nin jɛmukan in lasɔrɔ olu fan fɛ yen nɔ nin jɛmukan in lasɔrɔ cogo maaw taw tɛ kelen ye o la maa o maa mana kɛ k'an sɔrɔ sira fɛn o fɛn fɛ an ka foli bɛ tungaranke kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ɲinɛ an ka abonnéw kɔ ni o ye maa minnu bɛ sɔgɔ anw na an ka page Facebook kan ka to ka jɛmukan ninnu lajɛ direct la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ ka i bisimila an ka radio partenaire an bɛ a lamɛnbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen fo ka radio partenaire tigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo olu minnu ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka se ka u ka radio sɔgɔ anw taw la ka se ka renouveau matin cari Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ togodaw fara duguba kɔnɔnaw kan an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye ko yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman ale ni foli ka kan o la anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli di u ma u ye labɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban wa studio Bamidaw kɔnɔna la yan nɔ jama fɛnɛ dafalen bɛ yan Umaru Koyita ka fara Isa Kaba Sidibe kan ani Fanta Tomuta an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna na bi arabadonya na o la bi araba renouveau matin la seliw bɛna tali kɛ fɛn minnu kan sɔɔni an bɛna o bakurubaw ka o lase aw ma ko baroja ye baro ɲɔgɔntigɛ ye Umaru Koyita Fanta Tomuta aw cogo di baasi tɛ bi ye araba ye dɔgɔkun bɛ k'i sɛnsɛn ka se a laban yɔrɔ la siga foyi tɛ a la wagati ka teli Umar o b'a yira k'a fɔ ko ɲɔw ka ca wugu la kosɛbɛ basi kɔni t'i la an nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ko alhamdulilayi basi foyi tɛ na alhamdulilayi an b'an baara kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo nin hukumu kɔnɔna na yɛrɛ ɲuman na maa minnu bɛ dibi la ni olu b'a to jasanuma o bɛ se ka sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ni sɔgɔmada in na k'a fɔ bi ye araba ye k'u k'u bisimila renouveau sɔgɔmada foli kunnafoni kɛnɛ kan an tɛna n'ala sɔnna o tɛ fɔ u jigi kɔ kunnafoni caman b'an bolo k'a lase u ma siga tɛ o la Umaru k'u ka u jigi sɛmɛ anw na maa si tɛna na fɔ i jigi kɔ kunnafoniya ɲuman o nasiratigɛ fɛ o kama bi sɔgɔmada in na Bamako sigida caman bɛ yen nɔ minnu kɔni sola ka wuli san na kokura o la an bɛ Ala fo ka a barikada o la san ale kɔni ye nɛɛma ye halisa an bɛ dugawu kɛ Umaru fɛn bɛ tali kɛ ɲinan samiya kɔnɔna na Ala k'a kuncɛ cogo ɲuman na sanji minnu bɛ ka nali Ala k'a kɛ sanji hɛrɛmaw ye balo bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ min b'a to dun ka fa o bɛ sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o yɔrɔ la Umaru an ka togodala mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la cikɛlaw an bɛ foliba di u ma ni wagati in ye wulikajɔba ye olu bolo ni o bɛ samiya ko fɔ u kɔni tɛ da su ani tile u hamina kɔni ye fɛn min b'a to sɛnɛfɛnw olu bɛ se ka ɲɛ togoya minnu na an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka sɛnɛfɛnw bɛɛ ɲɛ dun ka fa o ka se ka sabati an hakilina ɲumanw fana bɛ ka taga maaw yɔrɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni maa banbatiw kɛra sababu ye ka se ka olu ka sɛnɛko kɔni bɛɛ lajɛlen ɲagami o bolo ni ka tila ka basigibaliya nati olu ka marabolo kɔnɔna na an bɛ dugawu don kɛ u ye ko Ala ka se ka sababu ni hɛrɛ ɲuman ka o kɛ u ye Umaru Koyita bi utukalo tile 31 renouveau matin a kɔnɔna kow filɛ nin ye bi sɔgɔmada in na an bɛna walawalali kɛ aw ye kumasen min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la décryptage kɔnɔna na ni o ye walawalali ye o kumasen de bɛ tali kɛ mystère la mystère kɔrɔ ye jumɛn ye Isa Kaba ale bɛna o fɔ an ye ani o bɛ tali kɛ waleya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ école karamɔgɔw ka lafasa tɔn anw ni olu maa dɔ bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na ni o ye Usman Almudu ye an n'a bɛna masala fɛn min kan o de bɛ tali kɛ ka kɛɲɛ ni ɲinan kalanta datiw ye fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kalanta wagati minnu fɔra ka taa se sigikafɔ minnu kan ka sabati école karamɔgɔw ka lafasa jɛkulu ani an ka jamana gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛna masala o kan ka se ka to ɲinan kalantaw olu kɔni wagatiw cogoyaw kan ni o bɛ école tali datiw ko fɔ o min yɛrɛ
kuma kɛra kiri ani woyo ye ni wagati laban in kɔnɔna la Mali fantan nan bɛɛ lajɛlen fɛ ni maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko ɲina kalanw kɔni bɛ taa septembre kalo tile 16 maa dɔw fɛnɛ date wɛrɛw fɔ ni o bɛ taga fɔ octobre kalo la o la fɛn kɔni bɛ tali kɛ version officielle la an b'an sigi ka o de ma kɔnɔ sa yani o cɛ bi sɔgɔmada in na anw ni fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Yusuf Kulibali la anw ni ale bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ école talu kɔni dati o min kuma cayara bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ ani ale bɛna masala o kan Yusuf Kulibali ale kɔni ye anw ka bidon bara ɲɔgɔn welelen an bɛna masala fɛn min kan o kɔni bɛ tali kɛ o la tan ka segin kibaruyaw o bɛ lase aw ma laada do Sori Ibrahim Diallo fɛ tɛmɛ kɛnɛya kunnafoni ko fɔ o bɛ lase Awa Daɲogo fɛ Awa Daɲogo ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔ kɔni bɛna masala bana dɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman ka o sɔrɔ kunnafoni gafew an tɛ ɲina olu kɔ cogoya si la kunnafoni minnu manana kalikalatigiw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka don kibaru di sɛbɛnw olu kɔnɔna na nka anw bɛ da ɲɛfura fɔlɔ ma nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati kunnafoni gafe laseli kɛbagaw de bɛ don gafe ninnu kɔnɔna la anw ta ye kunnafoni ɲɛbila ye fɛn kɔni bɛ Alexi ko fɔ Alexi ko k'ale ma sɔn fɛn wɛrɛ ma ko kura bi tuguni Alexi ma sɔn fɛn min ma o lase u bɛ nana kɛ jɛmukan kɔnɔna na anw ka don fɔli duman 2 o fɛnɛ bɛ yan nɔ kunnafoni ɲuman kɛrɛfɛ fɔli duman fɛnɛ bɛ di aw ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ walasa aw ka se ka nisɔndiya a fɛnɛ sɔrɔ ka aw hakili lajigi halisa k'a fɔ don fɔli duman kunda fɛn kɔni bɛ tali kɛ Mali biennale dɔnkili kɔrɔbaw dɔw la an bɛna olu lase aw ma ni o bɛ chansolow ko fɔ ka se ka nisɔndiya k'o di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma don kibaru ale bɛ lase aw ma Umar Koyita ale de fɛ tuma min na sanga kɛra 25 nɛgɛ kanɲɛ 7 sanfɛ don kibaru bɛna dayɛlɛ Omar Koyita kunnafoni dugu jɛra dugu mana jɛ ka ban adamadenw bɛ kɔrɔtɔ ko yalima kibaruya jumɛnw lase u bɛ nana kɛ bi renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɔnɔna la o la walasa ka se ka an kanubagaw bɔ kunpanna bɛ kɛnɛ di ma i ka don kibaru dayɛlɛ sigati o la Fanta Tumota kunnafoni caman de b'an bolo bi an bɛna min lase an kanubaw bɛɛ lajɛlen ma an b'o fɔ k'u bisimila renouveau sɔgɔmada foli kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na kunnafoni bakuruba saba bɛ an bolo an bɛna min lase o ma o fɔlɔfɔlɔ o bɛ tali kɛ fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ye olu ye wulikajɔ dɔ kɛ banbagaciw kama min kɛra T-Site fanfɛla la mun de bɔra a ko kɔnɔna na an bɛna an da se o bɛɛ lajɛlen ma an da sera a ma fana an ka kunnafoni tɛmɛnenw la fɛn min kɔni don dɔ fɔra min na kalanta kan ka kɛ ka bɛn o ma san 2022 san 2023 hakilila kɛra jumɛn ye o kow kan fɛn min bɛ tali kɛ ekɔli karamɔgɔw la ekɔlisotigiw bɛɛ lajɛlen min hakilila di o kow kan Bamakɔ a jirala k'a fɔ ni samiyɛ kɔni sera sugu kɔnɔnaw kɔni o ye ɲani dan ye sugu kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ bɔtɔ ye fɛn min kɔni maliyɛnw hakilila ye mun ye o ko la sugu kɔnɔna na a ko bɛ cogo di an da bɛna se o bɛɛ lajɛlen ma ni Ava Tafili Ture ale ka yamaruya kɔnɔna ye an bɛ an ka foli kurakura ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw maa solila ka wuli k'aw sɔgɔ renouveau matin na sɔgɔmada na walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ an ta sera ma an ka lasew kɔnɔna na fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ye olu ni maa banbagaciw kɔni karila ɲɔgɔn na T-Site fanfɛla la min kɛra ka bɛn ntɛnɛndon utikalo tile 29 san 2022 o hukumu kɔnɔna na sa a kɔni yirala k'a fɔ ko sigakɛmɛ ni maa banbagaci ninnu na ko jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma EIGM ko o maa dɔw don o hukumu na sa kɛlɛ kɔni kɛra u ni an ka finitigilakaw cɛ a yirala k'a fɔ fɛn min an ka finitigilakaw fanfɛla ye ko mɔgɔ 2 olu de ntanyana maa 8 ɲɔgɔn na olu banana nka fɛn min bɛ tali kɛ maa banbagaciw ka fanfɛla la an ka finitigilakaw kɔni sera ka takari ninnu na o la sa u sera ka maa 44 ka olu de ntanya maa minnu yɛrɛ ni olu su yera kɛrɛfɛ yɔrɔw la a ko tɛmɛnen kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ bolimafɛn dɔw la maa banbagaciw ka bolimafɛn dɔw la ko olu jenina u ka minɛn caman an ka finitigilakaw sera k'o minɛ ani ka taa se marifa kisɛw ma kunnafoniya tɔ fɛn min kɔni an ka finitigilakaw ka ɲɛmaayaso u y'a yira k'a fɔ ko don nataw la k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen lase an ma o hukumu kɔnɔna na an bɛ foli kɛ Ala ka hinɛ maa minnu dayana u la an ka finitigilakaw fanfɛla la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya ye halisa a yirala k'a fɔ Kulukoro sira la bɛngɛnna wale kɔni ɲɔgɔn don yen nɔ an da sera ma an ka kunnafoni tɛmɛnenw na fɛn min kɔni ye Kulukoro sira la dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kari 2 ɲɔgɔn na maa banbagaci walima bɛngɛnnikɛlaw olu kɔni ye dangari ta ka ɲɛsin nin kari kɔnɔmaw ma k'u bolola nafolo caman minɛ u la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min kɔni dɔgɔjɔla dɔw ye ka bɛn ni dɛnɛndon ma ka bɔtɔ banaba dɔgɔ la k'u bɛngɛnna wale kɔni taara ka ɲɛsin u ma ni ka bololafɛn dɔw minɛ u la nafolo b'u la ani ka se fɛn wɛrɛ caman ma a ko kɛra cogo di an ka jɛ ka lasew lamɛn
ka tɛmɛni kunnafoniya minnu sɔrɔla ka bɔ studio tamani baarakɛlaw yɔrɔ a kɔni yirala k'a fɔ dɔgɔjɔla dɔw n'u hukumu ka bɔ banama dɔgɔjɔ la ko maa banbagaciw kɔni bɛngɛnna wale ta ka ɲɛsin olu ma dɛnɛndo utukalo tile 29 jaturubugu ani nganu olu ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ ni seereyaw ka kuma ye u kɔni y'a yira k'a fɔ bolimafɛn sen fila ni o bɛ tali kɛ aw jigin na ani ka taa se wari caman ma ko ni bɛnganikɛla ninnu kɔni taara ni o de ye a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli n'an b'a fɔ ma ankɛti k'o baara dɔ kɔni bilala sen ka finitigilaka minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka dusumakasa kɔni don sabula a yirala k'a fɔ nin waati laban ninnu na bɛngɛnna wale kɔni bɛ ka taa ka ɲɛsin dɔgɔjɔlaw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a ta san daminɛ na ka n'a bila sisan la bɛngɛnna wale min kɛra nin yɔrɔ kofɔlen na ka ɲɛsin dugutalaw ma a kɔni bɛ taa bɛngɛnna wale 20 ani kɔw la jateminɛ yɛrɛ la a laban yɛrɛ kɔni min kɛra o tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan bananba kulukoro sira la bɛngɛnna wale dɔ taara ka ɲɛsin kari dɔw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa maa minnu tun bɛ a kɔnɔ u bolofɛnw minɛna u la f'a bɛ taa jɔ nafolumugu camanw na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ finitigilakaw olu ka wulikajɔ bonyanen don an ka jamana kɔnɔ nin waati laban ninnu na lakana sabatili la a kɔni bɛ ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ lakana kow la sirabaw sanfɛla la an b'a ɲini halisa an ka finitigilakaw ka wulikajɔ bonya cogo min na fɛn min kɔni dɔgɔjɔlaw ye olu bɛ se ka lakana ni siraba ninnu kan sabula jamana sɔrɔ dɔ o bɛ bɔ dɔgɔjɔ la an y'a lase k'a fɔ fɛn min kɔni kalanta baaraw ye a yirala k'a fɔ ko septembre kalo tile 16 san 2022 ko o walew kan ka kɛ ka bɛn o ma an ka jamana kɔnɔna na o lase yɛrɛ kɛra minisiriso min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsin bɛ kalanko ma ale secrétaire général fɛ o ko tɛmɛnen kɔfɛ an ka ɲininikɛlaw olu kɔni wulila ka se kalanso ma ɲɛmaw ma k'a lajɛ k'u labɛn bɛ cogo di yalima olu ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don walasa ka bɛn o kow ma wa u ye min sɔrɔ Asitan Jara ani Mantala Watara an ka jɛ ka lamini kɛ olu ka kuma bara la. Depuis salon yani école kata u ye message ci an ma ko san wɛrɛ école bɛ taa le 16 c'est-à-dire 2022-2023 k'a bɛ taa an bɛ k'an sigi n'o ye septembre kalo tile 16 n'o bɛ juma ma ko école bɛ taa Mali fan bɛɛ fɛ an pɛrɛlen don an ka baara de don an n'a fɔra k'a kɛ uti kɔnɔ an bɛ se ka kɛ mais comme septembre do donc en prelen de do an bɛ wulikajɔw sabati n'Ala sɔnna a ma pour que an ka se ka baara kɛ ka bɛn min ye jamana ka fɔlen ma min y'an ka ekɔlidenw olu ka hɛrɛ o kama ni Mali ekɔli tagaɲɛ kama nka an bɛ to fana an ka jɛkulu kɔ n'o ye i b'a fɔ ko jɛkulu minnu sigilen don ekɔli privéw tɔgɔ la min an bɛ to olu kɔ mais wakati nataw la n'u ye décision minnu ta duguba kɔnɔ a bɛ ɲɛ mais burusi kɔnɔ a tɛ ɲɛ dɛ parce que ne ye yɔrɔ dɔw kɛ Mali kɔnɔ yan octobre bɛ se k'a sɔrɔ a kɔ ninnu dɔw ma jafala denmisɛnninw tɛ se k'a tɛ de bɛ se olu ka kalan bɛ daminɛ fɔ novembre n'a fɔra ko an ka ta septembre kɔni n b'a dɔn gɛlɛya dɔɔni b'a la mais anw minnu bɛ duguba kɔnɔ yan anw pɛrɛnlen don parce que denmisɛnninw bɛ bɔ dɔrɔn u bɛ na kɔ tɛ yen foyi tɛ yen hali ni ko i bɛ taa sɔrɔ pɔn de b'o la denmisɛnninw bɛ na ekɔli la problème foyi tɛ b'o la mais burusi kɔnɔ ta yen nɔ o dɔrɔn jɔrɔ de b'an na quoi sinon problème t'a la an pɛrɛnlen. O ye tiɲɛ ye fɛn min kɔni an ka togoda la ale kalanko ma nɔgɔ kosɛbɛ sɛnɛkow bɛ sen na fɛn min kɔni ji kɔni o bɛ siraw la fana ani kɔw an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ okumu kɔnɔna na kalanko sira kan halisa fɛn min kɔni sinɛgi maa ɲɛma ni ale bɛ tali kɛ Mustafa Jite la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kalanta waleya min fɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko a tɛna se ka kɛ sabula ko sigikafɔ de kan ka kɛ maa maa bɛ yen nɔ ni olu sen bɛ kalanko kow la u ka jɛ ka kuma ka bɛn don kelen kan kalanta bɛ se ka kɛ min na an k'a ka lasiw lamɛn. An y'a fɔ n k'a tɛ se ka bɛn kalan tɛ se ka taa ka bɛn septembre kalo tile 16 ma d'abord a bɛ bɛn jumadon ma o ye aspect fɔlɔ ye filanan est-ce que garantie bi ministre de l'éducation bolo k'a fɔ école sommaw bɛ se ka sara sɔrɔ ka kɔn septembre kalo tile 16 ye min b'a to u bɛ se ka écoledenw ka tenu san écoledenw ka cahier n'u ka bic san n'a bɛ fɔ o ma ko fourniture scolaire mada la n'o garantie b'u bolo a filanan ye min ye est-ce que ministre de l'éducation bi écolesow lahalaya dɔn an bi samiya min kɔnɔna na parce que écoleso dɔw bɛ yen nɔ Bamakɔ kɔnɔna na yan an kana taa yɔrɔ jan Bamakɔ kɔnɔna na yan sisan nin waati in na écoleso dɔw bɛ yen nɔ ji de kɛlen bɛ ka écolesow fa parce que an bɛ samiya kɔnɔna na a sabanan ye min ye samiya période de fana don parce que tugudaw la burusiw kɔnɔ
ekɔliso ni surtout ɲinan samiya kɛra cogo min na engrais ma sɔrɔ joona an dun b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn ekɔlidenw caman bɛ t'u masaw dɛmɛ foro baaraw la c'est ka décision kan u k'u tɛgɛ da u dusu la u ka jigin duguma u ni partenaires ka sigi ka kuma an ka sigi ka kuma an bɛ ka hɛrɛ b'o de la. ni kun ye Mustafa Jite ye SNEC secrétaire général ale kun bɛ Lassine Jakite ka kuma baara la an bɛ tɛmɛ ni kibaru cogoyaw ye halisa fɛn min bɛ tali kɛ kalanko hukumu kɔnɔna na minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ sanfɛ kalan koɲɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de l'enseignement supérieur et de recherche scientifique olu kɔni waleya dɔ ta min bɛ tali kɛ kalanso minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ école de santé ko fɔ ka école de santé 8 ɲɔgɔn na ka olu senbɔ baaraw la ka sababu kɛ k'u tɛ sariya siraw kan Awa Sanogo ale bɛ a ko ɲɛfɔ an ye. A yirala k'a fɔ ko kɛnɛya kalanso 8 bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔla u yamaruyalen tɛ. O de la fɛɛrɛ minnu bɛ sen kan walasa ka nin ko in kɔn o y'a yira k'a fɔ ko ni kalanso kɔfɔlen ninnu kɔni yamaruyalen tɛ cogoya si la ka baara kɛ nin waati na. O école dɔ ye Institut national de formation Croix-Rouge malienne ye, école de santé Kalade Bagineda, école de santé Baminata Dugure b'o la, école de formation des agents de santé, ale ni école de santé Bakari Jakite, école privée de santé de Fana o b'a la, école de santé Mariam Diarra, fo ka se école privée de santé Univers Santé ma. Ni sɛbɛn in kɔnɔna na minisiri min ka baara bɛnnen don sanfɛ kalanso ko ma o kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni ma kofɔli ninnu kama. O de la a y'a ka servisi jamaw fara ɲɔgɔn kan u ka se ka ladilikan ani kunnafoniyaw bila